Bamakɔ ana lamini cɛ ni muso denmisɛnnin babakɔrɔ Bakari Tarawele ni y'an sigilen tuguni kunnafoni kɛnɛ wulikajɔ bilasirali kɛnɛ arajo jɛgɛ fɔ ka kunnafoni balan Bakari Tarawele bi ye alamisa ye bi ye kalo kura n'o ye juin kalo bi o tile gale gale Bakari min ye juin kalo ye Bakari ba ye k'a fɔ n'ale jɔra o bɛ fɛn caman fɔ min ye seliba kalo don sabu juin kalo bɛ taa kuncɛ waati min na seliba bɛna kun bɔ a sera dɛ layafaga seli wulikajɔ baraji ɲini hiji kalo a sera Bakari Tarawele min ye magantagalaw ye u bɛ labɛnw na Bakari ni ka taa alisilamɛya jɔsen 5nan don Bakari an b'a fɔ ko ɲuman ta ɲuman segin ya rabi u bɛ taa bato minnu kɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ jamana ye Bakari Tarawele min ye bi kunnafoni balan e ni ne tuguni an bɛ kɛnɛba in kan nka baara in tɛ taa maa saba baara kɔ nɛgɛtigi o bɛ nɛgɛ yɛrɛ tigi bolo n'o ye Ame Jakite ye o tuma ale bolo bɛ nɛgɛ kan ni ka labɛn Bakari janko kuma o kuma bɛ fɔ kumaso in kɔnɔ lamɛnbaaw bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na o tuma min ye arajo minnu b'u ka fiɲɛ tulukala munumunu ni ka bila jɛgɛ fɔlɔ waati ani waati an b'a fɔ k'u ni ce yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman ani foli ka kan karamɔgɔ Daba Tunkara a bɛ Faransi a bɛ Itali a bɛ Espagne a bɛ Allemagne a bɛ munumunu salo la o tuma n'a ye kunnafoni sɔrɔ waati o waati Bakari an b'a ka bila kɔnɔna la i n'a fɔ kunun a donna ka kunnafoni di cogo min na o tuma min ye wariko kuma o tɛ kuma ncinin ye o tuma min ye karamɔgɔ Daba Tunkara ye waati o waati n'a labɛnna k'an b'a ka bila kɔnɔna la e ko cogo di k'a fɔ Ame de y'a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ o bi bɛn Sewate naamu ne ko bala cogo bɛɛ di ja i yɛrɛ bɛ se dɔn na koyi cogo di hakili n'i ta ye bala dɔn ye ja ambiance dɔn Ala dan ka bi yira na sa Bakari Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona Challenger maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye la rédaction ye Bakari o ko Mali masakɛ kɔrɔ n'o ye Dugukolo Konare denkɛ Alifa Umaru Konare Bakari Tarawele kumakɛn b'a kan sɔgɔmada in na a ko Alifa Umaru Konare a ka mankun Bakari k'a kɛra sanu berenin ye k'a ɲɛsin a ma sɛbɛnnikɛla ko Bakari kuma man ɲi kuma baliya man ɲi Bakari kuma de ye wara ye Bakari a bɛ a fɔbaa minɛ wa kuma ye ɲama ye Bakari ɲama de b'a la waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ Alifa Umaru Konare Bakari a ye wulikajɔ caman kɛ Mali kɔnɔ a bɛ Mali dɔn kosɛbɛ sabu min ye seko ni dɔnko ye a y'o dɔn k'o dɔnna kari min ye kunnafonidi nasiraw ye a y'o fɛnɛ dɔn k'o dɔnna kari min ye lɔgɔli karamɔgɔya ye a y'o fɛnɛ dɔn k'o dɔnna kari sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ n'i ye Alifa yɛrɛ lajɛ a kunkolo sɔnsɔnni bɛ dɛbɛ min ye wulikajɔ ye o nana kɛ bɛɛjɛ fanga daminɛ la a ma ɲa min kɔ Alifa Umaru Konare a kɛra Mali jamanakuntigi tale sɛbɛnnikɛla ko Alifa manda kelen Alifa Umaru Konare an b'i fɛ min ye manda filanan ye sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ Alifa Umaru Konare a ye koba caman kɛ yɛlɛma caman Bakari kana ni nisɔndiya caman ye muni ma Alifa Bakari min ye jamana k'a diya min ye jamana ye k'a nɛgɛ don jamanadenw na Bakari b'a ye Alifa Umaru Konare a y'o baara boloda sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ Alifa Umaru Konare a ka san 10 kɔnɔ Bakari i b'a ye k'a fɔ min ye kunnafonidilaw ye an dabara kun jalen bɛ Alifa y'a jira k'a fɔ nafolomugu min bɛ bila ale kɔrɔ Bakari a dɔngɔ n'a sago bɛ min na a bɛ miliyɔn 200 bɔ la ni k'o di presse ma n'o ye kunnafonidilaw ye sɛbɛnnikɛla ko maa min y'o hakilina ta ni k'o bila sen kan i b'a ye k'a fɔ o ye Alifa Umaru Konare ye sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ Bakari Tarawele min ye Alifa Umaru Konare ye Bakari min kɔni Alifa i bɛ se k'a fɔ k'a ko man di ye nka min ye jamana ye a ma baara kɛ jamana in a ma wulikajɔ kɛ jamana in kun kanu ta dusukun na a ko i ye wuya tigɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Alifa Umaru Konare Bakari Tarawele a ye maaw fara ɲɔgɔn kan min ye Mali ka mara san 10 in kɔnɔ hakilina caman belebele o kɛra Alifa Umaru Konare a y'a yira k'a fɔ n'ale wulila ka bɔ jamanakuntigiya la don min na Bakari Tarawele k'ale tɛna maa min bɛ fɔ ale kɔ ale tɛna kɛ sababu ye k'o ka fanga tiɲɛ fanga bɛ tiɲɛ ni mun ye o de ye kumaba fɔ o de ye koba kɛ ye a ko Ala ye waati min don ale garisigɛ la n'o waati banna o y'ale ka waati bannen diɲɛ ye waati tile ye maa wɛrɛ de ka tile bi na ale min ye jamanakuntigi kɔrɔ ye n'ale ka kuma cayara ko kan y'o tigi ma wa nin de ye kuma tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Alifa ka mankun o kuma a tiɲɛ nana bange bi min ye Alifa ye n'a kun kɛra kumakɛlaba ye
a bɛ fɔ k'a filɛ nin ye dɛ a ma se ka min kɛ Bɔkari de min kɔni ye jamanakuntigi kura nalen a bɛ k'u ka fanga tiɲɛ a ka kumaba fɔ ka ca maaw de bɛ ka yuguba ka bila jamanakuntigi la Alifa ko n'i y'a mɛn a bɔnna kan a sigira kan Alifa Umaru Konare Bɔkari n'i y'a lajɛ a ko maaw ma ni Ala ye jamana latigɛ ye Bɔkari k'a bɛɛ tɛ se ka ɲɛ i bolo dɛ dɔw bɛ ɲa wa dɔw yɛrɛ bɛ tiɲɛ a ko jamanakuntigi kɔrɔ i ka kuma man ɲi ka caya i ka wulikajɔ man ɲi ka caya n'o tɛ i yɛrɛ bolo ye dingɛ min sen i laban bɛ sɔn ka coro dingɛ kɔnɔna la dɛ jamanakuntigi kɔrɔya yɛrɛ dɔrɔn tɛ baliku cɛ i man ka kuma kana siga e ka kuma man ka caya o ye tiɲɛ ye nka kuma sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari n'i ye ko taabolo lajɛ Alifa y'a yira k'a fɔ Mali kɛn bɛ jamana dɔ ye Bɔkari bonya tɛ jamana min kɔnɔ Bɔkari bɛɛ kɛn bɛ kuma tigi ye k'a sɔrɔ bɛɛ tɛ kuma tigi ye bɛɛ kɛn bɛ kumakɛla ye bɛɛ dun tɛ kumakɛla ye a ko n'i ye kow lajɛ maaw tɛ ɲɔgɔn bonya bilen maaw tɛ ɲɔgɔn lamɛn bilen maakɔrɔba tɛ dɔn maakɔrɔba ye Bɔkari kalankɛla tɛ dɔn kalankɛla ye min ye kodɔnna tɛ dɔn kodɔnna ye a ko bɛɛ lajɛlen bisibasalen don ɲɔgɔn na ni maa min dun b'a dɔn i ye min ye Bɔkari n'i dun b'i daminɛ i ka bɛrɛ kɔnɔna la a laban dɔ bɛ taa mɔnɛ don i la sɛbɛnnikɛla ko Alifa Umaru Konare a ka mankan Bɔkari ko bi ko tiɲɛ bangera ye sabu a ye mankan kɛ ka da kun mun na maliyɛnw y'a dɔn bi n'o tɛ maa caman tun ye jiginna sɔrɔ ni ka ɲɛsin Alifa Umaru Konare ma k'a yɛrɛ k'a fɔ maa min ye jamana mara jamana ye ko bɛɛ k'i ye mun na i tɛ kuma Alifa ko a ko ale ye lakɔli karamɔgɔden ale furumuso ye lakɔli karamɔgɔ ye ale yɛrɛ ye lakɔli karamɔgɔ ye ko maa bɛ se k'a fɔ ko kuma man d'o ye wa a bɛ maliyɛn de dɔn kojugu Alifa Umaru Konare Bɔkari a ka san 10 bannen min kɔni UEMOA ye a y'o ɲɛmaaya kɛ CEDEAO a y'o ɲɛmaaya kɛ Union africaine a y'o ɲɛmaaya kɛ Bɔkari n'i yɛrɛ tun ye se kɛ dɔw ye Union africaine na Alifa Umaru Konare a ka to a kunna kudayi nka bɛɛ n'i ka waati don Alifa ko a bɛ faso maliden dɔn a bɛ farafin dɔn Bɔkari min ye jamanaden ye a b'o dɔn minnu yɛrɛ bɛ yaali nɔfɛ dɛ olu de b'i bɔ ka di kɛnɛ ma Alifa ye maninfin dɔn ka ban pewu k'a tigɛ n'a sen ko ni k'a daminɛ k'a sigi sa ka diɲɛ lajɛ o don kunnafoni filɛ an ye min bɔ challenger kɔnɔ a ka bi bɔli don challenger maaw wa bɔ jaba tan b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant ko to sira tɔ k'an ka gan dɛ e ko denkura yen tɛ gɔyɔ la wa min ye Yusufu Bacili ye Mohamed Yusuf Bacili ni bɛɛ lajɛlen ko Horace Bat n'a kɔ sɛbɛn bɛ kasobonba kɔnɔ e ko a ma jalakili sɛbɛn do ka ɲɛsin a kɔsɛbɛbaga ma wa min ye procureur de la République min n'o filɛ ni tribunal min filɛ sigida 4 na n'o ye Idrissa Amidou Touré ye Touré min ye Horace Bat ye a ye jalakili sɛbɛn do ka ɲɛsin Touré ma ko bawo k'a bagala ale ma k'a minɛ ka taa datugu ka taa sɔrɔla min ye mɔgɔ minɛ yɛrɛ ni datuguli o sariyaw k'o ma labato a fɛ n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ a kɔsɛbɛ waati n'o bɛna mɛ kalo tile 13 ma san 2023 n'i ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ min ye Horace Bat ye a kɔni kɛn bɛ ka kulekan bɔ bawo min ye a fɔ a minɛna waati min na o de ye avril kalo tile 13 ye a bɛ datugu don min na avril kalo tile 13 san 2023 wa n'i y'o sanga mɛ kalo tile 13 ma o bɛ bɛn kalo kelen bɔɲɔgɔnko ma wa n'i ye ko in lajɛ min ye Horace Bat ye a ka wulikajɔ kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko min ye Touré n'o ye procureur Touré commune 4 la k'a kɔni k'a kɛn bɛ dantɛmɛ walekɛla ye bawo a bagala ale ma k'a sɔrɔ a ma sariyaw labato k'a baga ma ko se bɛ a ye wa n'i ye nin fɛn fasirikɛbaa ka kɔrɔfɔ la n'o ye Musa Bilali Sidibe ye Bilali ko wulikajɔ o kɔni kɛn bɛ Horace Bat n'a lafasabaw fɛ waasa a bɛ se ka bɔ cogo min na k'ale ale y'a laɲini k'a bɛ liberté provisoire min ɲini dɛ ale n'a ka journal donnaw n'o Horace Bat kumakan don ko min ye procureur Touré n'o ye Idrissa Amidou Touré sigida 4 na o kiiribulon kɔnɔna na k'a kɔni a ma sɔn ka o kuma in ni ka o lajɛ ale bolo o sɛbɛnfura ma lajɛ a fɛ min ye Elɛn ni Horace Bat a bɛ se ka to cogo min na kasoba kɔnɔna na a k'a datugu hakilinajigi ko kɔrɔfɔ minnu bɔla da kɔnɔ min kɔni lajɛrɛ dɔ senfɛ Asuma CP n'o ye Ala ma hinɛ Sumeli Bube Mayiga o ka politiki tɔ don o i b'a ye k'a fɔ Horace Bat a ye kɔrɔfɔ dɔw de bɔ ni k'o sansalama mars kalo dɔ tile 11 san 2023 o kɔrɔfɔ ninnu na fɛn minnu bɛ a la k'a bɛ maanifin guwaya kamana na min ye Sumeli Bube Mayiga Ala ka hinɛ a la k'a datuguli min kɛla transition faamaw fɛ ko faamaw de kɛla sababu ye ko Sumeli Bube Mayiga fa min ye Idrissa Amidou Mayiga fɛ Touré n'a o ye
sigida nani na procureur Touré ko ale ka korofo me afe ayara sibati wele ka nyininga dalakana e bala ka sumeli bube maiga ka fali ko kuma mi fo yelma dallu be mi ayara ka korofo do ni be kuma fo sharia konnana e be na dallu o nyinna fe o masura bolo kuma balangolo akungembe ko fo o kala sabuye aka meneni ga koseme ka mino do fo bi la yinu ngoni bala ka ke ga kosa dai na akona bome ki joni doze ngura ware no de ko ka plenty do ka nyeshi sigida nani na programme no e Touré o fona bole koy mi ye fasiri ke ba ya datu la fin men varana mi ye Cheikh Mohamed Cherif Kone katase Dramani e Jarama unun bela jele ye magistrat we no e critique lawe wolu fana ka korofo a jiralembe ka foko doaku kurami no bala kana wale ma anfle doaku mi ngonna nani ko lu kanga mina fana kata farara si bajika bawo mi ye tabulo ye ani korofo do bala ka bu dakono o wulimbe ku kangara jamana ka kanango ulu be feka dangari ke ola o fana bole koy mi ye ni mafla ye mami bu dakono o de ko transition nyemo wulimbe ku kwami da constitution kura ko glango kumana ko tabulo ko abe sharia kolafo o korofo bo ka bi ibaye ka fo suna be ni mafla ye afo dabe uye suna te uye wo koni ya jira ka fo babalitina ulu bo ukmagaga wa usebe mo mana mi referendum no bulo dame ka blaje ka lot l'état en zegila en 2023 usebe mo mana ko mashite boko kata kalata wani ko in laje yelmani ko in kabna to ni denga ando ina wa ina ngali bo mega ke ni we sebe sema mina ya sama ka bolle ne pana kono Musa Bilali Sidibe aka fasiridu bortore bili sanfe bolila ale ba dan rodon ne be ntiga don ko kura challenger ali bi la rédaction Lucas Sebenindo bori akon folo do be na tumedi min ko ne jerajakulu flama no ye parti politique ye bori ani an kuna fon dilao akon folo ko ni adili adabla lindo Sebenigala ko Sebenigala ko ako bagari ni ya laje ako aye bolonye folo minta o de ye beje fanga nale no ye démocratie bortoro de o démocratie barake bawo parti politique bortoro de ayirala ka fo min ye nanfolo ye bengan kono o ka tanin ka duluma ako amata ka di aka dun bagari amata ka di yira la min ye démocratie re chariaw ye min ye beje fanga akewalo ye parti politique yere joro bagari nanfolo yi abi do de dafe min ka munu salo bolo da ka bara fo mauye ninga tlaka mau kala bogadi jango ka se ka bo kunfiya dibila Sebenigala ko nafolo be di kamina aflan ye nga niya laje Mali kono nafolo di kan yelama dombo la sabu ma chama be ni nafolo taraka di menye parti nyema ye ale ba kan be jawdi ke folo do be sojo do be mobilisa do yera be ko yamso furu Sebenigala ko bogadi Mali sharia so ko ni ode Mali tay bogadi niya laje parti politique ka kinna bogadi a sharia so solimbe jamana kono ako de kumu konna la min koni ye chamache fanga mauye bogadi wulu koni ya Allah san na folen ka tike man fulo koni droma kelente di mashima bogadi mau koni ye dunu gushi ka bala gushi ku kansana yele ka yira ka fo sharia ko na folo mun ka di amma adilin tayambe mune be aya nyefoye Sebenigala ko dora ten koy ate di bogadi ode koni kuma tara ku segere bogadi min koni ye jamana ni watila kan na folo ta ka di mama mami te ka bara la kikake bogadi kanto kle la ble Sebenigala ko ni parti politique tabora ye an kuna fondilaw bina njo ako na folo mfana ka nga ta ka di on ma ni yo san nani ye o fana dilin tanya be bogadi Sebenigala ko ako ka kilina jiginke min ye san 1996 na folo yi adeli damna na on ma no ye media ye mami ya kilina ta 96 o de dugu golo kona de denga Alpha Umaru kona de ale de ko min ye parti politique ye ale yere kuna fondila ye abe kuna fondi barado koloroni toro mu ba konna la bogari eleni ni mina ka bli da kono akakusa ni dalangolo ye aya ke no ngani yadi bora ka politicien ta fo sisa on ta na folo manam no be munge eminalo e kana koroto Semeni manyekura bogari Sebenigala ko ako ni ye ko tabolo laje ako Alpha Umaru kona de ale de ka kilna do Alpha aye kuba chamanke jamana kono ako nafolo mun beta ka dale ma ale yere de ka dun a dongona songo be mina aye wari mbodi la no ye million keme fla ye o kuma ko ta ko di minye presima aye ni mina aka bla aka balan kono aka baraw ke na ye Sebenigala ko
n'i ye presse lajɛ a sigiyɔrɔma ka ca dɔw bɛ kuma Bokari dɔw ti kuma dɔw bɛ sɛbɛnni kɛ dɔw bɛ jabarani na a mana k'a fɛn fɛn an bɛɛ lajɛlen presse kelen de a ko wari in bɛ di kan min na a ye minɛnw san a ka so a so sara bɔ sabu baarakɛyɔrɔ caman bɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ location na min ye baarakɛminɛnw ye a k'olu san wari in a di kan filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ wari in Bokari i b'a ye k'a fɔ yɛlɛma don b'a la yɔrɔ caman fana la a ko min ye jamana ɲɛmaaw ye maa minnu b'an kunna nin waati la Bokari u kɛn bɛ ka se ka wari in kɔni k'u bolo d'a kan a tɛ ka ta ka di presse ma presse ye ntanan gosi ka dɛsɛ ka kule k'u kumakan bɔ k'u boloden kɔni ɲɛsin Bokari Traoré min ye kuma dumani caman tara k'an sɛgɛrɛ o n'a ta o ta k'ale bi taa tɛ ka bɔ sisi tɛ ka minɛ sɛbɛnnikɛla ko an na to nin danga in na wa min ye presse ye an da jan bɛɛ minɔgɔ bɛ an na nafolo bɛ di a tɛ di ka dunko ye nka k'a kɛ ka baara ɲɛda yɛlɛma ka dɔ fara baara yankan kan ni ka tila ka minɛnw san ka baarakɛlaw nisɔndiya sɛbɛnnikɛla ko o ti jamana o jamana kɔnɔ ko ye gɛlɛya belebeleba ye dɛ sabu min ye kunnafonidilaw ye olu ka ɲi ka nisɔndiya k'u bila u ka danbe kɔnɔ a ko jamana Mali dɔrɔn tɛ dɛ n'i ye jamana caman lajɛ kunnafonidilaw ni nafolo bɛ ta ka d'u ma koyi wari wa a nafolo ka ca kosɛbɛ dɔw ta yɛrɛ ye miliyari de ye nka an bɛ 1,100,000 o y'a daminɛ ye dɛ wa laɲini min fana kɛla o de ye ko a ko ka bɔ n b'a bɔ n dufa kɔnɔ k'a d'aw ma o ka bɔ a la a ka fara budget kan a ka bɔ budget wagati ba kɔnɔ ka di anw ma comme ça o tɛ balan tugun n'a bɔra poche kɔnɔ o bɛ komi o ye gɛrɛbu sɔnni ye a ka bila budget kɔnɔ ka indexer budget sɛbɛnnikɛla ko Bokari n'i ye ko taabolo lajɛ a ko min ye kunnafonidilaw an ka ɲɛmaaso caman bɛ yen Bokari u y'u kankɔrɔ ta ni ka jalakiw yira Bokari maa caman bɛ yen minnu kɛn bɛ k'u sen da ni nafolo in kan an na to a dibaliya la wa o kunnafoni o to min bɛ yen nka n'i y'a lajɛ min y'an presse ye ka taa bila parti politique la Bokari k'an bɛɛ lajɛlen nisɔngoyalen don wari in dibaliya la o tuma min ye don n'a nataw ye wari in bɛna ta ka di an ma wa walima nin y'a ko effacé ka bɔ Mali kɔnɔ wa o ɲininkali to min bɛ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Challenger kɔnɔ a ka bi sɔgɔmada na bɔli Challenger an b'u fo ka fɔsiri jɛkulu fo Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Njɔ Bokari i bolo don Wajawase o ko tɛ ko kulusi fɛ dugumɛnɛ a tɛ kulusi jalasiri nka a b'a foni n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko clin d'œil maa min olu fana y'a sɔrɔ kunnafonidi sira min fɛ o de bɛ wele ko observateur continental n'i y'a ta k'a lajɛ o kuma bɛ jamanadenw olu fara bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye tɔn minnu na a da sela olu tɔn ma n'i y'a ta k'a lajɛ min ye mouvement yɛrɛwolo debout sur le rempart ye ka taa se société civile lakaw ma ani min ye association wɛrɛw ye n'o ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu wɛrɛw ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni y'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka bɔ i b'a fɔ cɛ kelen ka fara M5 ka cɛdenw kan olu ka kulekan bɔlen kɔ ka bɔ ka taa fara ɲɔgɔn kan Salemata Mayiga n'o o filɛ nin ye Amudalayi Ase 2000 kɔnɔna na ka kulekan bɔ ka ɲɛsin jɛkulu ma jɛkulu min n'o bɛ diɲɛ seleke naani tɔn b'a ka baara la anw ka jamana kɔnɔ n'an ko a ma ko MINUSMA a kɔni a kɛn bɛ den mango ye bi bawo n'i y'a ta k'a lajɛ force barikani u ka san 8 kɔfɛ u ye manamana ko minnu ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma anw kɔni n'o ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye olu kɔni u y'u gɛn ka bɔ an ka faso Maliba kɔnɔna na nka n'i y'a ta k'a lajɛ min ye MINUSMA fana ye ɲɛ gɛnɛ bɔn bɛ a fana na bawo kabi a nafura dama kana bugɔ sisan la ko taabolo minnu bɛ a la o t'anw nimisi wasa ko kɛ la o t'a la k'anw dungɔ ko kɛ wa fɛn min ka di o ye o b'o de boloda wa siga yɛrɛ kɛn b'a la n'a sɔrɔla o ni terroristes n'o ye marifatigi ninnu ye maa murutilenw n'o n'olu tɛ janfa la dibi ni janfa wa kɛn bɛ sabu ye fana min ye MINUSMA ye olu ka soldats ni policiers ni gendarmes a finitigilaka fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔna na o kɔni a ɲɛ maliden ɲɛ mana da u kan wa il faut i b'i ɲi ɲimi bawo min ye MINUSMA ye a nafura dama kana bugɔ sisan la min ye ni dɔ ma fara bamanciya wale kan foyi ma bɔ a la wa min ye dusukasi ye don n'a dugujɛ hali yɔrɔ minnu bɛ yen n'anw ka maaw mana kɛlɛ kɛ k'o yɔrɔ minɛ ka a fɔ k'u ka yɔrɔ stabiliser o bɛ tila ka fosi ka b'u bolo mɔgɔ bɛ yɛrɛ ɲininka yalima nakun jumɛn yela u la o de kɛla sabu ye M5 RP ka taa fara mouvement yɛrɛwolo debout sur le rempart fo ka taa se jɛkulu wɛrɛw ma ninnu k'i kɔni ye a laɲini k'a fɔ min y'an ka jamana marabaaw ye min ye MINUSMA ka mandat ye i y'a dɔn a kan ka kurakuraya juin kalo nata o tile 25 k'a kana kurakuraya koyi ko bawo fɛn min ye MINUSMA ye nakun t'a la nakun ma y'a la wa nafa tɛ a la min ye MINUSMA ye
u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ɛlɛ ni jɔngɔla an mago b'an ka jamana na u ka taa ka bɔ yen pewu nin kun ye sɛbɛn sɛbɛn min na an y'a sama ka bɔ clé kɔnɔna na olu fana y'a sɔrɔ observateur continental fɛ Bɔkari Tarawele ne bɛ n tigɛ dɔn ko kura l'œil du Mali Bɔkari maa min ye sɛbɛnni kɛ ayiwa u y'a sɔrɔ ka bɔ MINUSMA maaw fana ka kunnafonidiso la Bɔkari Tarawele ni e y'a bila ko MINUSMA ale bɛ ka laɲini bɛ ka kɛ ka gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ Bɔkari min bɛ ne bolo n'o ye l'œil du Mali ye Bɔkari MINUSMA maaw kɔni y'a jira k'a fɔ Bɔkari olu ɲɛ tɛ baasi la u ni jamana marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ sabu n'i y'a lajɛ école de guerre mun sigira jamana in kɔnɔ a promotion fɔlɔ olu y'u ka yamaruya diplôme sɔrɔ ni ka bɔ Bɔkari promotion filanan olu bɛ kalanbolo la ni waati la n'i y'a la école de guerre maa min yɛrɛ y'a ɲɛmaaba ye général de division Umaru Dawu Bɔkari Tarawele min ye officier ŋanaŋana belebele maa 26 olu de bɛ bolola ni waati la kalan kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari min ye mɛ kalo tɛmɛnen tile 23 olu kɔni ye taama dɔ boloda ka taa MINUSMA jabala la quartier général la u taara ye mun kama o de ye filanin teriya u taara mun kama o de ye kalan ye o de ye ɲɛfɔli ye bolodi ɲɔgɔnmaya Bɔkari bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati cogo min na sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ se ka lakale cogo di ni jamakulu bɛ ka bɔ Bɔkari Tarawele ni ka donu ni bala fɔ k'a yira k'a fɔ MINUSMA ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ min ye Mali kɛlɛkɛcɛ officier maa 26 olu bɛ kalanbolo min na n'o ye école de guerre ye olu ka wuli ka taa MINUSMA jabala la filanin teriya badenya na Bɔkari ni ka taa baara kɛ ɲɔgɔn la a ko nin bɛ faamu cogo di Bɔkari k'a ka gɛlɛn fo ka dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ n'i ye maa wulitɔla ka taa maa wɛrɛ fɛ yen an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kura boloda an ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na o b'a yira k'a fɔ ko foyi tɛ yen ni fɛn bɛ yen a tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali officier maa 26 ye Bɔkari o ni MINUSMA ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye MINUSMA a ɲɛmaa min y'o bisimila Madame Danila Orozlaka i b'a ye k'a fɔ ale kɔni de y'u ka maa ye min bilala ka na an ka jamana kɔnɔ ɲɛmaa dangan ale y'u bisimila ka ji d'u ma Bɔkari ka sigiyɔrɔ d'u ma k'a yira k'a fɔ a y'aw bisimila a y'aw dantigɛ u ko dɔwɛrɛ tɛ koyi o tuma an nana MINUSMA ye tɔn belebele de ye Bɔkari a kɔkɔrɔma donnen don kosɛbɛ min ye a gili donnen don aw b'an ka jamana la o tuma min kɔni anw bɛ kalanbulon mun na anw nana ka na ɲɛfɔli kɛ anw nana ka lajɛli kɛ o tuma anw nana ka dɔ sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ sabu don o don tulo bɛ kalanso min ye MINUSMA ka baaraw ye an nana ka faamuyali kɛ MINUSMA ka baaraw kɔfɛ an fana ka hakilina ye min ye an nana ka ɲɛfɔli kɛ min ye an ka jamana ye MINUSMA yɛrɛ bɛ se ka hali bi ka dɛmɛ ni dɛmɛ kɛ cogo min na an nana ka se ka nin kuma in bɛɛ lajɛlen fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ sabu anw ye Mali kɛlɛkɛcɛw ye danaya bɛ anw kan malidenw sigilen bɛ k'an lajɛ jaabi ɲuman n'o de ye jamana lakanali ye aw dun b'an ka jamana kɔnɔ lakana kɔnɔna la wajibi fɔ an ka ɲɔgɔn ye an kana dimi ɲɔgɔn kɔrɔ an kana funu ɲɔgɔn kɔrɔ an ka ɲɔgɔn hakilinaw k'o faamu janko baara kura bɛ se ka sabati cogo min na i ka nin kuma ye nin man kunkolo minɛ subhanallah ko tɛ kelen dɛ Bɔkari ne nin bɛ ka fɔ fan dɔ fɛ ani kuma wɛrɛ bɛ ka fɔ fan wɛrɛ fɛ kelenw tɛ dɛ i ye jamana politiki ye jamanadenw b'a la ka dileki fara fan dɔ fɛ i b'a ye k'a fɔ minnu yɛrɛ bɛ n'an kɔ sɛmɛ b'olu la olu bɛ taama na ka ɲɛsin mɔgɔw ma a faamu ka ɲa sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari n'i y'a lajɛ min ye DDR ye o sabati cogo u jɛra ni k'o baara fɔ ɲɔgɔn ye Bɔkari min kɔni ye o fɛnɛ kɔfɛ dugu lakana cogoya dugudenw dɛmɛ ni dɛmɛ cogoya Bɔkari kɛlɛ bɛ jamana min kɔnɔ marabaaw ka hakilina kan ka kɛ min ye jamanadenw yɛrɛ fɛnɛ ka hakilina kan ka kɛ min ye Bɔkari nin bɛɛ lajɛlen de kɛra kuma ye kuma min falen n'aw ni ɲɔgɔn cɛ Bɔkari k'a kɛra nafa caman ye an ye dɔ d'u ma o fana ye dɔ d'an ma an bɛnna ko la o tuma min ye kɛnɛ a wulil'o kan sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin ko in bɛɛ lajɛlen lajɛ min bɛ ye nin ko in kɔfɛ o de ye mankan kɔni bɛ dugu ma kosɛbɛ nka n'i ye sanfɛla lajɛ Bɔkari k'a da nin taasira min kɛra ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ mankan bɛ dugu ma nka mankan tɛ sanfɛ kunnafoni fila nin ye i b'a dɔn fɛn sugu min ye o b'i b'a fɔ fɔlikan n'o ye kulu ci diɲɛ dogo don ka bɔ o ka jugu a tɔ bɛɛ subhanallah l'œil du Mali an y'a sɔrɔ a kɔnɔ ka bɔ MINUSMA maaw yɛrɛ ka kunnafonidiso la Jabate an bɛ l'œil du Mali an b'a fasɛrɛjɛkulu fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le Hogon ko seko ni dɔnko e ko sɔɔni o tɛna kɛ sabu ye ka jamanadenw kala ɲɔgɔn na wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ seko ni dɔnko taabolo min n'o tun bɛ boloda n'a bɛ ɲini ka san yiri ka bɔ minisiri Andongoli Gindo ale min
min ɲɛsin bɛ an ka seko ni dɔnko ani min ye an ka zolen dayɔrɔ bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ a ye don kibaru tilamɔw wele ntɛnɛndon lazaraseliw b'ale kɔ ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ jɛkulu dɔ sigila sen kan waasa o bɛ se ka hakilina ɲini k'a dɔdɔlima n'o bɛ wele ko commission nationale d'organisation de la biennale artistique et culturelle min kan ka kɛ Mopti juillet kalo nata tile 6 ka s'a 16 ma san 2023 wa n'i ye ko in lajɛ fana min ye kumakolo min ni biennale bɛ taa sigi o kan n'an k'a ma ko thème principal o de ye ko le Mali une histoire commune une seule nation un même destin o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye faso Maliba ye tariku kelen jamana kelen ka taa se même dessin o ye anw yɛrɛ an da kan dulon bɛ ɲɔgɔn na sa n'i y'a ta k'a lajɛ fasiri kɛbaa n'o ye Amidu Togo ye ale kɔni ye fasiri kɛ a y'a jira k'a fɔ min ye an dɔgɔli Gindo ye ale min ye ministre de la culture et du tourisme ye a kɔni ko a bɛ kɛnɛ min kɔnɔna na a dɔn kɛnɛ kɔrɔ don bawo a nalenkuranin a ye baara fɔlɔ min kɛ ni bɛɛ lajɛlen sewa ni cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw sewara n'a ye o de ye o baaraw kɛla ka bɛn ni septembre ye san 2021 a ye fɛn min sigi sen kan ko nuit de la paix bɛn ni kelenya su o y'o sigi sen kan CICB kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye an ka seko ni dɔnko tigilamaw ye caman kɔni nana minnu fɔnfɔnna ɲɔgɔn kɔ dɔnkili duman dali la an bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na kɛlɛmisɛn minnu b'a ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka bin cogo min na bɛɛ lajɛlen kɔni sansalamana a don su o fana baalen kɔ i b'a ye k'a fɔ fasiri kɛbaa ka fɔlɔ halisa n'o ye Amidu Togo ye a ko minisiri ka kɔrɔfɔ la a kɛlen kɔ ka wele bila don kibaru tilamɔgɔw ma ntɛnɛn tɛmɛlen CICB kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Saliwa Kamisogo o kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ san 10 bɔ bi min ye biennale artistique culturelle ye a kun kan ka boloda Mopti ko nka ko n'u cogo ma i b'a ye k'a fɔ fanga yɛlɛma minnu kɛla o kɛla sabu ye ni k'a ko k'a don bisi basa la a ma se ka sigi sen kan wa a y'a jira fana k'a fɔ Mopti ta in k'a na don tariku la bawo min ye marabolo fɛn fɛn bɛ yen olu kɔni bɛɛ lajɛlen kafotigiw n'o y'a gouverneur ye ninnu bɛɛ lajɛlen lancement don o bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ wa bɛɛ kɛn bɛ k'a jigin fana min y'a trophée jɔnjɔn fɔlɔ ye bɛɛ n'a o ta ka taa n'a ye ka marabolo la jɔn b'i yɛrɛ to kɔ gouverneur kura min tuma b'a fɔ ko n ka région kurakurani o tɛ kɛ premier wa a b'a la ka kɛ min fɛ yen colonel major Abasi Danbɛlɛ ale kɔni ko Moptikaw ma sali kɔnɔ sali min tɔ dan bɛ Ala ma hinɛ Sori Banbala k'a fɔ ko min ye nin jɔnjɔn ye k'a tɛ bɔ Mopti a jodo gouverneur jodo kana ni kubu i ka région na cɛ ɲuman dugu ka bɔ n'o kubu ye ayiwa nin kɔni nin ye cɛ Mopti Sudu Baba nin ye cɛ tɛgɛrɛ ye Mopti ka di sa nɔnɔ bɛ yen jɛgɛ bɛ yen heyi kana na bila kuma na a to an ka taa min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye Amidu Togo ye minisiri ka kɔrɔfɔ la a y'a jira k'a fɔ min ye dɔn ani tɛgɛrɛ ye n'a kɔni baara n'a daminɛna o kɔni maaw bɛna fɔn ɲɔgɔn kɔ turupuw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ min ye ɲɔgɔlɔnbɔ ye ka taa se dɔnw ma ani dɔnsen kɔrɔlenw ni kuraw faralen ɲɔgɔn kan ani dɔnsen minnu bɛ yen n'olu yɛlɛmana ninnu bɛɛ lajɛlen na ta ka jira diɲɛmaa na wa min ye minisiri ye hali a y'a jira k'a fɔ k'an ka marabolo 19 n'u y'an ka 19 régions administratives ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen maa na ye ka fara faaba yɛrɛ ka cɛbɔw kan o cɛbɔ ninnu fana bɛɛ lajɛlen bɛna u sɔn k'u ka seko ni dɔnko k'o jira kɛnɛ in kɔnɔna na ko biennale nin k'a bɛ langali koyi bawo min ye denmisɛnninkaw ye a bɛ kɛ sabu ye u ka don ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dɔn ka hakilinaw falen nin bɛ bɔ kɔrɔn fɛ nin bɛ bɔ camancɛ la nin bɛ bɔ worodugu fɛ nin bɛ bɔ bani a bɛ bɔ baba n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kɔnɔna na ko yɛlɛma kɛlɛ ma ban wa wa ministri ye sinsin fɛn min kan o de ye ko min y'an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye colonel Asim Goita k'a ko a ma o min ye nin hakilina in ye a ka labɛn a ka ɲɛ bawo ko nin de bɛ kɛ sabu ye bɛnbaliya fitinin bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ bɛɛ lajɛlen ko ka fara ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka don ɲɔgɔn na wa min ye an ka kelenya ye o min b'a la ka fɔ n'a walew b'a la ka kɛ dɔ ka fara o yanga kan nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le hogan kɔnɔ Amidu Togo a ka fasiri don kuma ka ɲi an bɛ dɛgɛ min o bɛ o jabate naamu ne ko bala cogo bɛ di Bukari n taara n nana dantigɛli wɛrɛ t'o la an y'a bila dakɔrɔ kelen min na an bɛna ta o dakɔrɔ kelen na kabako Fadunuya fa Farankaba maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Bugu Jara Bugu Jara ko Umaru Tarawele min ye ni maa min kɔrɔtɔra ɲiyɔrɔ sara kɔrɔ i laban i bɛ sara jugu cɛ a ko min ye nin denmisɛnnin morikɛ ye n'a tɔgɔ ye ko Ali Zanandaw Bukari k'a ye baarakɛdenw ka nafolo fara ɲɔgɔn kan ka kɔsɔkɔsɔ kɛ ale kɛra bange ye wa
Samanikela ko bari ni y'a lajɛ nin denmisɛn ye a tɔgɔ ye ko Ali Zanan Dawo bari a ka baara tun ɲɛsin bɛ fɛn min ma o de ye boulangerie baara ye bari a yɛrɛ si bɛ san 27 denmisɛnnin don bari boulangerie min bɛ damu a jɔn'o la kosɛbɛ a ko ale kɔni hamina ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ bana ye o kuma ko hali waati jan tɛ ko ye a kɛra ɲɛ ɲuman ɲɛ jugu fo ale ka kɛ waritigi ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Ali ye a ye boulangerie baara bila ni ka walan ɲini wari ni ka sakiba dɔ ta wari ni ka so dɔ labɛn k'a yɛrɛ sigi morigolo kan wari ka sɔrɔ dɔnniya min tɛ a la banfilaba b'a kunna kɔlɔsi min ka jan n'a ye o kɔlɔsi de b'a bolo wari n'i y'a ye f'i ja bɛ tigɛ i b'a fɔ ko morikɛ dafalen filɛ sɛbɛnnikɛla ko buloku dan don a ko min ye Ali ye a ka buloku fariyara kosɛbɛ wari a ye o ye ni maaw yɛrɛ y'a fɔ wari ala tɛ kuma maa fɛ a b'i bolo kɔrɔta maaw ye k'a yɛrɛ k'i b'a ko maa min bɛ wurudi la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Ali lajɛ dulokibaw de b'a kanan a ye cogo i bɛ da la k'a fɔ ko mori la k'i ka don wari jango a bɛ ka adamadenw ja gosi min kɔni Ali ye a sago tun ye fɛn min ye wari ko a y'a sago sɔrɔ ko ye sabu n'i y'a lajɛ a yɛrɛ balima dɔw bɛ yen wari olu bɔra wula kɔnɔ ka na u ka baarakɛdenya kɛ wari olu tun bɛ agence dɔ bolo sɛbɛnnikɛla ko agence ale de kɔni bɛ to ka wari mara wari ni denmisɛnw ta kuma sera a b'a dafalen ta ka d'u ma dɔrɔn bɛ taa jɛ nka Ali ko badenya mun bɛ aw ni ne cɛ ala ka n'aw cɛ k'a ka wari bila agence la dɛ a y'a minɛ a ka na di ne ma kalo sa o kalo sa ne de b'a mara aw ye n'a ta waati sera n b'a labɔ ka d'aw ma ka da kun jumɛn kan sɛbɛnnikɛla ko parce que balimaya bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko Ali bɔra balimaw jigi kɔrɔ dɛ sabu ni denmisɛnninw olu kɔni y'u ka baaraw kɛ Bokari n'i y'a lajɛ maa 13 bɔɲɔgɔn wari ba ye k'a fɔ su ni tile u bolo bɛ ji la finiko minɛnko ɲɔsusu yɔrɔ furan fɛn fɛn kan ka kɛ baarakɛden fɛ u bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ Bamakɔ sigi kɔnɔ o nafolo dɛ ni kalo sara u b'a fara ɲɔgɔn ka taa di Ali ma anw kɔrɔkɛ don a bɛ k'an ka wari mara an ye sɛbɛnnikɛla ko min ye baarakɛdenw ye sa u y'a ye k'a fɔ jikunanw binna samiya waati sera o ye kɔrɔlen ko ye ni samiya bɛna don baarakɛdenw u ye baara min kɛ u b'a nafolo fara ɲɔgɔn kan ni ka minɛni san ka taa n'a ye so ni ka taa samiya baara kɛ samiya ma ban u bɛ tila ka minɛn wɛrɛ siri ka na tuguni sɛbɛnnikɛla ko Ali y'a dɔn k'a fɔ ko kuma bɛna b'u da kɔnɔ Ali sina k'a ka koso ni kasaw cɛ kɔsɔ hali sini a ma kɛ hɔrɔn ye maa ma kɛ Ala ye ka taa yɔrɔ dɔn a ma kɛ hɔrɔn ye sɛbɛnnikɛla ko nin baarakɛden maa 13 u ka nafolo min tun bɛ Ali bolo mara kɔnɔna la a bɛ t'i jɔ sanfɛ wari 2,20,000 ani 2,200 a taara n'o de ye ale kelen bɛɛ ta ko salo wali wari a kɔrɔtɔlen don sɛbɛnnikɛla ko bon dɔrɔn Ali a kelen filɛ ka jigi waro kɛ ka bɔ maaw jigi kɔrɔ danabaliya la a min ye a yɛrɛ dɔnbaw dɔn ko sabu u ka dugulamɔgɔw dɔn ni k'olu ka baarakɛ wari k'o cɛ ka taa n'o ye CFA wari 2,20,200 wari denmisɛnw tun bɛ baara la maa min bolo n'o ye agence ye o tigi Bokari ale kɔni wulila n'o tɔgɔ ko Karija Jalo ni ka taa da commissariat de police kulo kan ka ɲɛfɔli kɛ brigade de gendarmerie ye o kuma min ye Ali ye k'a bugunatigɛ di ni ka tila ka ntanan gosi k'a ɲɛsin duguden bɛɛ ma ni maa min bɛ nin morikɛ dennin dɔn n'o ye Ali Dawu ye wari a bɛ ncalaki ni maa min kɔni b'a bugu yɔrɔ fɛn fɛn dɔn i ka se k'a ko fɔ polisiw walima gendarmew ye janko a bɛ se ka minɛ cogo min na denmisɛnw ka wari bɛ se ka segin u ma sabu denmisɛnw ko ne nin wari tɛ k'olu bɛ segin so cogo di a bɛ gɛlɛya n'u ma minɛ sɔrɔ u bɛ segin so cogo di a bɛ gɛlɛya o kuma min ye Ali ye danabaliya jigi waro o kuma min ye lagosi ye Bokari ko n'a tigɛ taara a bɛ maa tɔw ladi a y'a ɲini dɛ an bɛɛ bɛ fara ɲininikɛlaw kan o ka ɲi a mana kɛ wo kɔnɔ a y'a sama k'a di polisiw ni gendarmew ma kunnafoni filɛ an ye min bɔ kabako Fadunuya Fafarakaba Dugu Jara Bugu Jara ale ka sɛbɛnni don bon Jabatɛ n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Nouvelle Horizon o don Nouvelle Horizon Fatumata Sanɔgɔ nin y'a ka fasiri ye Sanogo ko di Sanogo ko ko dugu jan bɛ karatata bawo olu ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye olu ka u ka taabolo ni k'a ɲɛsin dugu yɛrɛ kibaruya ma bawo min ye anw ka fɛ jagokɛlaw ye bɛɛ lajɛlen sigi bɛ k'i tɛgɛ don i da kɔrɔ u sela anw ka suguba kɔnɔna na u ye maa fɔlɔ min ye ni ka gɛrɛ o la o de ye Dirisa ye Dirisa bɛ yen ale ye commerçant ye commerçant don wa a bɛ ka fɛnw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ka ɲɛsin fɛn min ma feere t'a la o de ye sabaraw ye n'i y'a ta k'a lajɛ k'olu nana fasiri kɛ b'a ka fɔlɔ n'o ye Fatumata Sanɔgɔ ye ka na a fo a ka butigi kɔnɔna na o kɛlen k'u dantigɛ ko Dirisa a kun siran tɛ wa
bawo kɔsada in na n'i kɔni ma ɲɛ dasago fɔ kɔ wa sanga n'a ka waati n'i tola ka maa dɔw ye i ni maa minnu ma deli ka ɲɔgɔn ye i ja bɛ tigɛ bawo min ye minɛlikɛlaw ye olu waati dɔlaman bɛ yen u bɛ civil fini don ni ka t'i salo ka taa n'i ye min ye Dirisa ye e ko a ja kuma siran wa Fatumata ko ten nka kɔsa fɛ baro nana taa ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ sira in tola ka ban dɔɔni dɔɔni nka ɲininkali min dala k'o sɛmɛ a la ko yalima jago yɛrɛ kunkanko kibaruya a bɛ cogo di bi in na Dirisa ko ale tɛ u nɛgɛ dɛ a tɛ nkalon tigɛ u ye tile kelen kɔnɔ ale tun bɛ fɛn min sɔrɔ nin san fila laban ninnu na ale b'o de ɲini dɔgɔkun kelen na o yɛrɛ t'a la ka sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ ko min ye olu ka sabara feeretaw ye bɛɛ lajɛlen tɛ se k'a san bawo a sɔngɔ a ka gɛlɛn wa hali n'i ye olu fana tɛna se k'a feere o sɔngɔ min b'a la ka fɔ a la sisan o tɛna se k'a feere o dugu ma bawo n'u y'a feere o la u yɛrɛ tɛ bɔ wa ko n'i y'a lajɛ kokura maa caman de bɛ yen bi hali n'a sɔrɔla fɛn ninnu ka di u ye n'o ye sabara ninnu ye a jɔnko ala a wari a sɔrɔli kɛ bɛ gɛlɛya ye wa ko k'a minɛ ntɛnɛn fo sibiri ale bɛ a ka butigi a bɛ a kɔnɔna na sabara ninnu feereli kama min ye kari ye a bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ kɛ o don ninnu na o sabu tɛ dɔwɛrɛ ye ni kɔɲɔ bɛ maa min bolo walima denwuli bɛ yɔrɔ min na n'o ye sigiɲɔgɔnw ni balimaw ye a n'a t'i sen jɔ kɛnɛ kan ko nin y'a san 25 ye gɛlɛya min n'o b'a la ka kɛ san fila laban in kɔnɔna na a ma deli ka o ye a ɲɛna min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye k'a kɔni bɛ weleweledakan bila ka ɲɛsin u ma min ye gɛlɛya in ye fura bɛ se ka ɲini an na cogo min na k'u b'a la k'u se kɛ koyi k'alisa k'u ka dɔ fara se in kan waasa jamanadenw ni kun bɛ se ka lafiya cogo min na kɛrɛnkɛrɛnyana min ye commerçants ye misɛnman ni mankan ani kumaba nin kun ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Fatumata Sanogo a ka fasiri Bakari Tarawele fɛn banbali jate dɔn kunnafoniw tun b'an bolokɔrɔ bi Bakari nin y'o minɛn siyani ne ye o tuma lamɛnbaaw kulo garisigɛ donna min na Bakari o de minɛn datugulen filɛ Bakari ni ka waleɲuman dɔ foli ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ o tuma min kɔni ye foli